ni'mahu zahiratan wa batina. Allah subhanahu wa ta'ala mi naya kan nema ayo o kelmata no ani o dugoni ayo beke buna adamade nga kuma dola adamade be jo ay mi ki yebe jo italila afle ala ka hera min kanye nema minun kanye nema minun te ye ulu de kacha adamade ni fonyote oxygène te adamade siga balo ama e sisan american do ani do ulu tala otmala fo baduna o ka bateau do kulela no ba fo mako bateau Titanic o bateau kulela o san chama de benye o bala ko nyeyini o bala ka nyeyinu ko la o ye bateau do la o do la bateau kono ni bateau be jikoro plus que 4000 c'est-à-dire kilomètre hakaya waganani abo boji jikoro ala ka adama den dane ka hakli di adama de ma biska fen la ji kono metri keme yirika wa yirika abe jigi ji koro na oxygène desala wala yo salai imala ka sebaye na oba amboleya ambe balola matina facture dima ama mo shi lono kan ni ka dakko ko ye fonya ni samani ni kalo ina ko o facture fleni ka gango sara ni bela ango nga mafuisro ni bela ango nga mafuisro olanga nga ala fuka ala barkada kan nema minu naye minu bangela ayo luke anye ala yike slamaye aye ike furumuso bi bolo dew bi bolo ni fay ni balmawye mu nema kadi kan bo mo do be ni en fay o tolu fe ni en bay o tolu fe al krizim temena encore 600 do ka mo be fagala ka ban akelem be ataka famiro lo o mo jol be mo be duguma kolo sanfe ale kelen kon de be abaka adamadiyan la meta bon korofe o talila meta bon beno chefe o talila ala ko kiye ma ko nema badi wala ala kan nema minu nabi keneka na adamadi ta jate ka ban o te ban nema minu fene dogolendo o te ban wala adamadiyan kanka ala subhanahu wa ta'ala barkada ayini beke mun kama anga ala fuka ala barkada o ko so ala ko wa qalilun min ibadi ash-shakur aka dogon ka jona mi be ne ala walimando mami be sigi ala ye sambina ni dinema ye ni dinema kenya kono ala mi foki barkada o mo ka dogo de sambina ni ko fe ango ko ala ma fuyi kan ye sabu ile ma etage lo folo ima mobile soro folo ima fuyi ka an yere fe ama fuyi soro folo imaye ala ko aka dogo ka jona mi be ala barkada atlala ka munke ala tlala ka sira frambasiya ka yira ana tariqa al haqqi mi ye chensrai adamade bi tugu wallahi ni chen kuma fola iba do ni che hal ne te soama o ko so ni kan nasaraw laje minu be jien marala o ba do islamay chen o te soama di suno wallahi o ba do ko islamay chen wala ala ki ke islamay ka hakli dima ay chen sira yirila islamay ko ni namara tala de namara ni yuruku min bala o ya on ka place nan ka kono bala an ka joro yini de suno tala ni wati na islama bebi biye be nyo soro maka e ka islama joye e ka wajul kala dumay karam go jokame ka foko heji tekeli wati na iye jokame ba fola meni bela ka ta masri ni ka ta chenya ka dema ne tola etan maka nte chayda inna dina inda Allah al-islam dina mimbe ala yoro de islamaye ato o toyi yetemani se fe ni ba ke akiti nyini islamaya ko di ala ni mo surala atoyi temani se nye kuma ifo ya meska ka chera na ala kira sura dondo alayhi salatu wassalam ko ala kira nani ma ko islamaya fonyi ala kira ako islamaya o ko te fengale ba islamaya te dugu la ko islamaya te shula ko te anga sokono fen o kote islama jenelo ala kira yo fayin ala ko ala bato kana foi fara ala ka ika sili farda duru seli ika shundo ika jagabo ala ka hera minki a partager ni mogoche ni heji selata heji ka nyumaya ka iseko damajirala ako islama ya fleni abana cey kale ala kira alayhi salatu wassalam ako men seko beke ni kella konte foi ken ko fe cey willa bi tala ala kira ko sahaba ma ako chemi tagato fleni ay min fo na ya sira tagama ko arjina den fleni akoro ona aw me mi ka biyo kele wala aslama anga ala tando ka ala barkada ay chen sira yira ana katla tuguni ka here ayo sira yira ana
mun kama an ka se ka o minɛ ka baara kɛ n'o ye a tilala ka tɔɔrɔ ani tɔɲɔ ani dibi a y'o sira yira an na k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ o la Ala subhanahu wa ta'ala a kota siraw a y'o caman yira an na k'an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ o la adamaden k'a lɔn fɛn min b'a adamaden dusukun na Ala b'a dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan fɛn min n'i y'a miiri k'a sɔrɔ i m'a miiri fɔlɔ Ala b'a dɔn k'a b'i kɔnɔ k'a sɔrɔ i m'a miiri fɔlɔ o kosɔn an yɛrɛ b'o fɔ an ka bamanankanw na ko mɔgɔ ma dugu bɛ yen ko Ala ma dugu tɛ yen i b'i dogo mɔgɔw de la o mais i t'i dogo Ala la dɛ ŋaniya min b'i la ni ŋaniya ɲuman don Ala b'a dɔn a mɛn o mɛn a b'a jira mɔgɔw la wa i bɛ silamɛya kɛla ni ŋaniya min ye ni ŋaniya ɲuman don i tɛ sa fiyewu fo Ala fana k'a jira mɔgɔw la o la Ala mako bɛ fɛn min na o kosɔn Ala subhanahu wa ta'ala ko de a ko inna Allaha la yanzuru ila suwarikum i cɛ ka ɲi i dacogo ka ɲi Ala ko a mako t'o la Ala mako t'o la o nafolo ka i ka nafolo ka ca ni bɛɛ ta ye Ala mako t'o la walakin nka Ala mako bɛ jumɛn na yanzuru ila kulubikum i dusukun dɛ i dusukun bɛ fɛn min fɔ i da la i bɛ fɛn min fɔ i da la est ce que ale b'i dusukun na Ala mako b'o de la wa amalikum an'a ka baaraw adamaden bɛ baara fɛn o fɛn kɛ Ala mako b'a la n'a ɲɛna alhamdulillah wa n'a juguyala i sigi i k'a kɔnɔ dɛ fo n'i ye tubi ɲini Ala fɛ ka sekɔ joona sani dɛsɛ ka na an b'a deli Ala fɛ labanko ɲuman ko d'a ma yarabi Ala k'o kɛ an bɛ seereya k'a fɔ an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ala ka joona Ala ka ciden don amma ba'd أيها الإخوة الأحبة وبعد أن ختمت الأيام العشرة المعلومات بيوم الحج الأكبر وقد أمرنا جل جلاله بذكره فيهن حيث قال تعالى واذكروا الله في أيام معلومات وأمرنا بذكره في الأيام المعدودات وهي التي تسمى أيام التشريق وبعد أداء الصلاة التي هي من أعظم العبادات يوصي ربنا بذكره فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فالمؤمن يعيش على الذكر ويموت عليه وعليه يبعث على كرا عليه الصلاة والسلام أي الذي كان شمال دي أوما الله سبحانه وتعالى كقرآن باكنا بدو أنكني كوفة كسلبا كلوت لتان وسلبا كلوت لتان من الله سبحانه وتعالى كأكواتي باي كداوما أمبولا سونغلوت لتان كنا في سماديا من بولا على في سماديا من كولا سلامي أنيو مغتو فويا أنيو نيني أنيو سرو أفلان يسيسا أمبونو كنا أنتلا كدو سلبا كلو لتان فولا من بو كنا على كوكواتي باي كو دي سلاموما وواتي نكونا وات لتان فولا نكونا otmala heji beke otle tan fola inde kono heji baraw bela jani beke otle tan fola inde kono o ye wati baye ala ka midi islamu ma ame ala foka ala barka da ala min ka heji nogoya islama chamay badon plus que 5 millions de personnes le plus grand rassemblement religieux sur la terre qui est le pèlerinage aya fle ni dugu barka mayna ala subhanahu wa ta'ala hera min ka islamay afle ni sisa minnu bɛ réseau kan b'a kalama nin ye cɛ dɔ de ye ale ye chrétien karamɔgɔ de ye a ye san caman kɛ a bɛ mɔgɔw waju o sira kan ale tubila a taala hiji la maa min tun b'a kɔ a tun bɛ maa caman bɔ ala k'o caman tubi ka fɔ a ma a taala ka taa silamɛya yɔrɔbaw ye a bɛ kasi ala ye nɛɛma min k'a ye silamɛya embrasseli la bari an k'a lajɛ ala subhanahu wa taala a ye hɛrɛ min k'an ye o tile 10 in kɔnɔ silamaw bɛɛ lajɛlen b'i ɲɛsin o tuma la heji baaraw ma an ka hejidenw alhamdulillah o bɔla maka o taala muzdalifa o taala mina o taala arafa o ye arafa tile kɛ yen ala ma nɔgɔya minnu ye an ye sun don an y'o tile kelen sun don o la an ma deli ala fɛ an ye arafa sun min don k'a minɛ an yɛrɛ bi ala k'o kɛ a ko n'i ye arafa sun don i bɔla san kɔrɔ min na a b'o jurumi yafa i ye i donna san kura min na a b'o jurumi yafa i ye m'a fɔ ni kɛbɛra jurumi dɛ mɔgɔ min n'i ka baara ye shirikuya ye a t'o jurumi yafa dɛ o la an b'a deli ala fɛ san caman bɛ ala bolo k'o d'a ma yɛrɛ bi ala k'o kɛ o dugusɛjɛ n'o kɛra seliba kalo tile 10 ye anw minnu ma taa anw bɔla ka ala subhanahu wa ta'ala kusuma dugukolo fan bɛɛ lajɛlen sanfɛ silamɛw bɔla ka ala ka kelematiya yira ni kumakan jumɛn ye kumakan min ka di ala ye ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan o de ye ala kelematiya kuma ye allahu akbar ashhadu an la ilaha illa ka ala subhanahu wa ta'ala kelematiya ko fɔ
k'an kan kɔrɔta n'o ye malgré que waati kelen min na silamɛya juguw bɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ maa minnu bɛ dansago wale kɛ n'o ye terroriste ye ani minnu n'olu bɛ dansago walekɛlaw ye u bɛ bɔmu dɔw yɛrɛ la ka taa don maaw cɛma k'o yɛrɛ exploser ni kumakan ye kumakan min n'o ye ala kumakan ye n'o b'a fɔ Allahu Akbar mais waati kelen in na a bɛ maa minnu fagala silamɛ b'o la a y'a filɛ faransi yan Paris o ye attentat min kɛ yen o attentat in na silamɛ min fagala la a ka ca silamɛ 40 ye mais minnu bɛ média la n'o bɛ a fɔ mɔgɔw minnu fagala silamɛ minnu b'a la abada o t'olu fɔ parce que n'o fɔla dɔrɔn a bɛ loko baara ninnu kɛbaga o mako tɛ baara in kalan ni silamɛya ye sinon ile bɛ bɔmu di yɛrɛ la ka taa bɔmu ci yɔrɔ min na misiri la walima jamako yɔrɔw la ile m'a sɛgɛsɛgɛ k'a lɔ est ce que ninnu jama in la est ce que silamɛ t'a la wa adamaden min n'i ye silamɛ dɔn nin bɔ a la i k'i labɛn o tuma la foyi t'i ye ni dugumakolo in sigi bannen kɔfɛ ni jahanama tɛ mɔgɔ mɔgɔ ka lawula kama ka silamɛ dɔ faga i pɛrɛ i ka ala ka jahanama kɔnɔ mais olu filɛ u b'o baara in de kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye k'a sɔrɔ waati kelenw la o b'a la ka silamɛw faga attentat ninnu bɛ kɛ yɔrɔ min na hali 11 septembre silamɛ minnu tola la a ka ca mais u bɛ taa o doni bɛ ta k'a la silamɛw kun mais a k'a lajɛ o jamana kelen in na Canada dɔ ye ale ye confession gɛrɛ de ye ka mobili bori ka na don silamɛw la mɔgɔ joli joli k'aw bɛɛ nin to a la mais a bɛ diinɛ min na o diinɛ tɛ wele n'a ka tiɲɛniw ye mais ni dɔ ye tiɲɛni dɔ kɛ n'a ye tiɲɛni kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye ale ye tiɲɛni min kɛ silamɛya tɔgɔ bɛ la o la a y'a dɔn minnu n'o bɛ silamɛya juguya la o tɛ kɛ silamɛ fɛ fo ka dugukolo mérite o tɛ kɛ mais nin bɛɛ la silamɛw b'a la ka multiplier diɲɛ kɔnɔ nin bɛɛ la silamɛw b'a la ka caya diɲɛ kɔnɔ silamɛw de ka ca ni diɲɛ religieux bɛɛ ye diɲɛ kɔnɔ o la Ala subhanahu wa taala k'o hɛrɛ ba ye k'a ye anw minnu ma taa an ka layafagaw kɛ o kɛla selibakalo tile 10 n'o bɛnna araba ma o kɔfɛ alakira alayhi salatu wassalam heji baaraw bɛ tugu ɲɔgɔn na o de ni sitana bon min bɛ kɛ o bɛ kɛ tile 3 heji kɔfɛ kuranna k'o fɔ an ɲɛnɛ a ko waman ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi waman ta'ajjala fi yawmayni waman ta'akhkhara fala isma alayhi a ko ni mɔgɔ min ye o tuma la sitana bon kɛ n'i ye tile 3 sigi kɛ min na a ko baasi t'i ye ni mɔgɔ min fɛnɛ ye tile 2 sigi kɛ parce que mina sigi ye ni cogoya 2 de ye i ma i ka tile 3 kɛ ka sitana bon kɛ walima i ka dan tile 2 ma ka sitana bon kɛ n'i bɔla n'i segila Maka o tuma la i bɛ taa i ka tawafu kɛ ka sɔrɔ ka sa'i bayna safa wal marwa n'i k'o kɛ alhamdulillah ile ka heji nɔgɔyala i bɛ sigi sisan ka i ka nali makɔnɔ o tile 3 in kɔnɔna na anw minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔ an ka duguw la anw bɛ ala ko fɔ o dugu la alakira ko alayhi salatu wassalam a ko o lon 3 seliba tile 10 kɔfɛ tile 3 min bɛ tugu o la a ko o ye domini lon ye ani mini lon ani ala ko fɔ lon seliba kalo tile seliba lon o kɔfɛ a tile 11 a tile 12 ni tile 13 ko silamɛw aw y'o kɛ domini na a y'o kɛ mini na k'o kɛ ala ko fɔ la o tuma la ka ɲɔgɔn invité ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ a ko o tile 3 bɛ kɛ o la nka ala bɛ kuma laban ni jumɛn ye o de ye ala ko fɔ ye o b'a yira k'a fɔ silamɛ mana kontan cogo o cogo a ka ala kontan in kɔnɔ ala nɔyɔrɔ b'a la mais cɛ ye seli lon yɛrɛ nisɔndiya kojugu ka ɲina seli fana ma seli lansara ma seli fitiri ma seli kuma tɛ s'a fɔ ma bon e ka seli yɛrɛ kun ye jumɛn ye n ka seli bɛ kɛ ka ala de barikada bon ala barikada tɔ e yɛrɛ bɛ tila ka ɲina farida kɔ bon o problème ba de b'an ka jeunesse fɛnɛ kan bi seli nana nisɔndiyala fan ɲumanw don la a yɛrɛ bɛ to seli ɲagaɲaga na ka ɲina farida minnu yɛrɛ b'an kan an bɛ ɲina o kɔ n'a kɛra ten seli halisa a ma dafa dɛ an b'a deli ala fɛ ka faamuyali ko ɲuman di an ma yɛrɛ bi ala k'o kɛ silamɛ de kan ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen na a b'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ni ala ko ye ala ko a ko n'an tilala seliw la an ye ala ko fɔ fo k'a se jumalon ma ala ko fa iza khadaytum sala ko jumalon fɛ a ye na juma na ni juma banna fantashiru fil ard a ye yɛrɛ kɛ a ye taa a ka baaraw la a ka activitéw la wabtagu min fadlillah ala ka samadiyaw i bɛ activité min na taa o la juma tɛ lon ye k'a fɔ ko bi ye juma ye ko silamɛw ka doma n bɛ da sɔgɔ n yɛrɛ da la juma kɔfɛ ni mɔgɔ min y'o kɛ o ka ɲi mais n'i bɛ activité la i banni kɔ seli la taa i ka activité la kuranɛ ye nin de ɲini an fɛ silamɛ tɛ salibagatɔ ye
wabtagu min fadlillah ala bena kuma labani muye waskurullaha kaseeran ko nin be ko fe akana nyina ala ko foko de akana nyina ala ko foko de adama di be gele yalaw kana nyina ala ko foko ibe here law kana nyina ala ko ibe banano ibe lala fon fena ika kenya ala isolima ala mako bodila ya ibadallah waskurullaha zikran kaseera wasabbihu bukratan wa asila. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله استمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى أيها المسلمون. اليوم هو يوم الثاني أيام التشريق، وأيام التشريق هي الأيام الثلاثة التي بعد يوم النهر، وهي أيام للأكل والشرب فلا يشرع صومها. وقد حث النبي على الإكثار من الذكر الله تعالى فيها فقال أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم وشد ذكرا، والذكر أعظم أسباب النجاة من العذاب يوم القيامة. قال معاذ بن جبل رضي الله عنه ما شيء أنجى من عذاب الله من ذكر الله، رواه الترمذي. أما دل على في جمعة ما بي على بلوك دم يا ربي على كوكه. شفرا شرف دان الإسلام la loi soit rendue à l'éternel de Dieu Allah Azza wa Jal, le maître, déterministe, universel et détenteur de toute majesté suprême, qu'il fait sa grâce et sa abondance à notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, l'intercesseur triomphal aux gradations inégalées, inégalables. Chers frères, chers sœurs, nous louons Allah subhanahu wa ta'ala. Nous lui demandons sa grâce et sa clémence et sa miséricorde. Chers frères, chers fidèles en islam, nous devons remercier Allah subhanahu wa ta'ala, lui magnifier, lui glorifier, chers frères et sœurs, pour les moments qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a offert, chers frères et sœurs. En ce moment, le mois Zil-Hijjah était un grand mois pour un musulman, chers frères et sœurs. Le mois sacré d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme Allah subhanahu wa ta'ala nous a cité dans le Saint-Coran, Inna iddata shuhuri indallahi isna ashara shahra. Le nombre de mois auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala est de 12 mois. Et parmi ces 12 mois, il y a 4 grands mois qui est le mois sacré, chers frères et sœurs. Et ces grands 4 mois-là, nous avons entamé le mois de Zul-Hijjah. Il y a parmi ces mois, le mois de Zul-Hijjah, chers frères et sœurs. Alhamdulillah, parmi ces mois, il y a la Zul-Hijjah, Zul-Qa'ada, Zul-Hijjah, et 7 mois de pèlerinage qui contient les derniers mois du calendrier hégirien, chers frères et sœurs. Et nous terminons l'année islamique avec un mois sacré et nous commençons une autre année avec un autre mois sacré, chers frères et sœurs. Le mois de Muharram, qui est le premier mois du calendrier hégirien, est un mois sacré auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nous devons rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Nous devons être fiers d'être un musulman, chers frères et sœurs. Alhamdulillah, les musulmans du monde entier ont accompli les 5 piliers de l'islam, qui est le Hajj, chers frères et sœurs. Nous avons vu l'influence qui était là pour cette année. Nous rendons gloire à Allah subhanahu wa ta'ala qui a facilité cela à beaucoup d'entre nous, chers frères et sœurs. Et nous qui sommes restés, chers frères et sœurs, dans nos pays respectifs. Et le 10e jour, nous avons accompli la prière de Eid al-Adha, qui est la prière du Tabaski. Alhamdulillah, nous avons imité notre père Ibrahim alayhi salam, qui voulait sacrifier son fils à cause de Allah subhanahu wa ta'ala, à cause des paroles de Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous avons glorifié Allah subhanahu wa ta'ala, imité ses actes, chers frères et sœurs. Quand un musulman, celui qui se soumet à la volonté de son Seigneur, à la volonté de son Créateur, chers frères et sœurs. Et nous avons vu combien de milliers de musulmans qui ont accompli cet acte-là, chers frères et sœurs. Il s'agit d'émuler ce que Allah subhanahu wa ta'ala vous a facilité. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala qui accepte tout ce que nous avons accompli à travers ces actes-là, chers frères et sœurs.
Et les musulmans du monde entier sont sortis pour glorifier, magnifier leur Seigneur, chers frères et sœurs. Leur amour vers leur Seigneur, chers frères et sœurs. Et ce jour-là, Allah subhanahu wa ta'ala, il montre les fidèles musulmans aux anges. Ils disent aux anges, voilà mes serviteurs, que vous avez refusé de ne pas avoir les crier. Pourquoi? Parce qu'ils commettront les mauvais actes sur cette terre-là, chers frères et sœurs. Et voilà, et ils sont en train de me magnifier, ils sont en train de me glorifier, ils sont en train de m'adorer, chers frères et sœurs. Et nous devons rendre gloire à Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a donné le bonheur, la santé pour assister ce moment, chers frères et sœurs. Et ceux qui sont venus en famille pour venir accomplir ces actes-là, alhamdulillah, nous devons continuer sur ce chemin, chers frères et sœurs. C'est ça qui va nous améliorer, chers frères et sœurs, nos voisinages et nos rituels familiaux, chers frères et sœurs, que Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde plusieurs années dans la santé par l'amour de son noble prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous dit, pour les musulmans, ceux qui sont restés dans leurs pays respectifs, après le 10e jour, le jour de l'Aïd al-Kabir, le 11e jour et le 12e jour, le 3e jour, c'est des jours de réjouissance, chers frères et sœurs. Nous devons être en l'air, chers frères et sœurs. Nous devons manger. Et ces 3 jours-là, il n'est pas conseillé de jeûner dans les 3 jours-là, chers frères et sœurs. Donner de nourriture à notre famille, que nos familles soient heureuses ce moment-là. Et ça, c'est ce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a demandé. Donnez-les à boire, donnez-les à manger, chers frères et sœurs, jusqu'à qu'ils soient satisfaits de nous, chers frères et sœurs. Voilà le rôle de tout un parent qui doit accomplir dans ces grands moments. Que Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde cela par l'amour de son noble prophète Mohammed alayhi wa sallam. Et ces 3 jours-là, et ces 3 jours, après les prières surrogatoires et après les prières obligatoires, nous devons réciter les takbir, glorifier le nom d'Allah subhanahu wa ta'ala, car ces paroles-là montrent la royauté et la bonté d'Allah subhanahu wa ta'ala. Après nos prières obligatoires, voilà pourquoi nous disons dans tous les mosquées, et même qu'on soit seul, il faut réciter ces doigts-là. Allahu Akbar, les takbirat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Il faut réciter beaucoup le nom d'Allah subhanahu wa ta'ala. Voilà ce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a demandé, nous a ordonné de faire. Parce que ce moment-là que Allah subhanahu wa ta'ala nous a offert, il y a beaucoup parmi nous qui sont couchés dans les hôpitaux, chers frères et sœurs. Il y a beaucoup parmi nous qui sont dans les moments difficiles, chers frères et sœurs. Et si nous sommes là, Dieu a facilité que nous accomplissions ces moments-là, chers frères et sœurs. C'est un moment de joie que nous ne devons pas oublier, chers frères et sœurs. Disons merci à Allah subhanahu wa ta'ala et lui demande qu'il nous accorde plusieurs années, que Allah subhanahu wa ta'ala pardonne nos défunts musulmans et qu'il les accorde les Jannatul Firdaus et qui acquitte les dettes de ceux qui sont endettés, qu'Allah subhanahu wa ta'ala guérisse nos malades. Et nous prions pour nos frères qui sont dans les classes des examens, surtout dans ces moments. Ceux qui ont fini les compositions des BPC, qu'Allah subhanahu wa ta'ala les facilite les résultats, et ceux qui sont dans les classes des bac, qu'Allah subhanahu wa ta'ala les facilite, Inch'Allah subhanahu wa ta'ala, et ceux qui seront les admis, qu'ils rendent gloire à Allah subhanahu wa ta'ala, qu'ils remercient Allah subhanahu wa ta'ala. Ne rentrez pas à aller faire des choses que Allah subhanahu wa ta'ala ne demande pas. Un musulman, il règle tout ce qu'il fait, il reste dans la charia, dans la loi de l'islam, chers frères et sœurs. Après ces moments-là, il faut demander à Allah, il faut faire des sujoud, remercier Allah subhanahu wa ta'ala. Et même ceux qui ne seront pas admis, chers frères et sœurs, sachez rendre gloire à Allah subhanahu wa ta'ala. Et cela n'est pas fin du monde. Et si vous ne serez pas parmi les admis, invoquez Allah subhanahu wa ta'ala et demandez, Inch'Allah, travaillons encore dans les années à venir, Inch'Allah, nous serons parmi les admis, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite cela. Amadel Allah fait sanchama be Allah bola Allah ko dama. Ame do ka anga jamana ye nyina anga hijide on ye lafiya min soro. Islama wa amadu ma shila bela jeniya ye ay do ke. Islama wa do ke. Ame do ka anga dine nyemo ye. Ame do ke anga dine nyemo minu be heji ko nyafene comme sera di haji ye. Ka damne Imam Bashir Ouattara fo ka ta se a commission bema ay do ke ye.
badon kallo adamaden be fon fe kanyana mala kadon chesri de bato adamaden be sinyefe anya yira ka fo saudiya ere ya yira jamana wulun flammi no luka hiji ko organiser no ko Côte d'Ivoire bo o jamana wulun flala anga jamana farafin jamana no de Afrique de l'Ouest jamana tay min bola aya la janga hiji don be akay chugamina anga hiji don fon fe no jigila medina bela jene akayla commissariat de ajife badon amala fuka ala barkada anga ministère minum fana no e ministère de l'intérieur no ye bara chaman ke otmala hiji ko be saka lafiya chugamina ame duwo ke jamana yere nyemoko ye ka dil ala fe o ye min ke ka jamana basigi ya rabbi ala ko ke o te islamaw dron ye confession fe be no ye chrétien ye ulu fene ka hiji ko la jamana be effort chaman ke o te islamaw dron ye ma me duwo ke hiji segila islamaw ma ni here bay ala min ke Côte d'Ivoire islamaw ye ayen kanga jija ka duwo ke o be se ka sabati chugamina ama dil ala fe ya rabbi ko sabati ya rabbi ala ko ke ame duwo ke Côte d'Ivoire hiji de minu tala ya rabbi ko beka hiji ke hiji nyani ya rabbi ala ko ke anga quartier re ala kan bunya ambal make no silay alhamdulillah ale hiji soro ni bunya bay quartier ama dil ala fe ko ka hiji ke hiji minani ya rabbi ala ko ke sanna tawla ka mo cheya azubi kono katmeni beka ya rabbi ala ko ke minu ya rabbi barawla ama dil ala fe kanu fangasi ya rabbi ala ko ke ame duwo ke jamana ala ka latanga jamana ala ka basigi do ala ame duwo ke an dafe jamana ye geleya be yoro ya rabbi ka geleya wuli ya rabbi ala ko ke jinya reka jinya lafiya ya rabbi ala ko ke minnu bola o sigiro la dugubaw kono ni kana seli ko ka famiw la amma del ala fe ya rabbi ko ben ma sigi ya rabbi ala ko ke ya rabbi ka negaw la kana ya rabbi ala ko ke amma del ala fe san nyogo chama be ala bolo ko dama ya rabbi ala ko ke labe la yaminu na yo kantiga ala ye amma del ala fe la yanunu ala ko amma ko te asugola sabu an yere de asugotla ni nyogo chan asugo nunu do ala ko amako te golola an yɛrɛ bɛna golo nunu bɛɛ dun mais ala mako bɛ dumɛn na dɛ i ye nafolo in ta ka taa a sanni ŋaniya min ala mako b'o la ne sigiɲɔgɔn ye saga san fo saga ka siri ne ka dala ile ka laya kɛla ten wa ala ko n'a kɛla ten a nafa dɔgɔyala an b'a deli ala fɛ an ka layaw ya rabbi k'o minɛ ya rabbi ala k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana faamaw ye ya rabbi mina ala k'o kɛ ka hakili di minnu bɛ furakisɛ minnu na k'o sigi ka bɔ furakisɛ min na ya rabbi ala k'o kɛ minnu bɛ dɔlɔ min na ya rabbi k'o bɔ dɔlɔ min na ya rabbi ala k'o kɛ minnu cɛsirilen don baaraw la activitéw la ka barika don aw ka activitéw la ya rabbi ala k'o kɛ minnu bɛ minisiya la ka barika don ala k'o kɛ minnu bɛ mansɔnya la ka barika don ya rabbi ala k'o kɛ minnu bɛ jago la ka barika don ya rabbi ala k'o kɛ san minnu bɛ jigin an b'a deli ala fɛ ya rabbi k'an ka sɛnɛfɛnw k'o barika n'a ye ya rabbi ala k'o kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye k'an ka sumanw tiɲɛ k'an ka sow tiɲɛ ya rabbi k'an kisi u ma ya rabbi ala k'o kɛ jamana in ka kɛ jamana basigi ye ya rabbi ala k'o kɛ masa min ye suudiya basigi ya rabbi an ka jamana ani farafinna ani diɲɛ bɛɛ ka bɛɛ basigi ya rabbi ala k'o kɛ san caman bɛ ala bolo min tɛ ɲinɛ ye ya rabbi ka an jɛ k'o kɛ ya rabbi ala k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ an ka misiri komitew a fidèles an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ ye ka dugawu kɛ an b'a deli ala fɛ an n'aw ka denbayaw k'aw lakana ya rabbi ala k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ misiri an bamusow ye misiri kɔnɔ olu cɛsirilen don misiri ka sanuya na ani misiri selikɛnɛ o cɛsirilen don sanuya la an bɛ dugawu kɛ an baw ye quartier kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ka kɛnɛya lafiya ka d'an n'u ma ya rabbi ala k'o kɛ minnu denmusow n'o ma furu yɔrɔ sɔrɔ ya rabbi ka furu barikaman d'u ma ya rabbi ala k'o kɛ minnu yɛrɛ bɛ furu yɔrɔw la ni yɔrɔ gɛlɛyala u bolo an b'a deli ala fɛ ya rabbi o furu yɔrɔw ka ala subhanahu wa ta'ala kɛ ka basigi don ala ya rabbi ala k'o kɛ ala subhanahu wa ta'ala kɛ ka basigi don ala ya rabbi ala k'o kɛ an balima minnu bɛ jamana janw kan an b'a deli ala fɛ yɔrɔ bɛɛ gɛlɛyala ka ala subhanahu wa ta'ala kɛ ya rabbi k'o tulomagɛn ya rabbi ala k'o kɛ minnu bɛ arabu jamanaw na n'o bɛ kasobonw na minnu bɛ désertw la an b'a deli ala fɛ ya rabbi ka ala subhanahu wa ta'ala kɛ k'o tulomagɛn ya rabbi ala k'o kɛ caman nin tola ji la an b'a deli ala fɛ an balima minnu b'a la ya rabbi k'o kɛ sidifilew ya rabbi ala k'o kɛ o bɔla le o bɛ taa fɛn ɲini nin kana o tuma la kana di balimaw ma olu caman tola o sira la an b'a deli ala fɛ ya rabbi ka yafa u ma ya rabbi ala k'o kɛ an b'a deli ala fɛ ya rabbi ka sababu ɲuman di anw ma an minnu yɛrɛ bɛ yan ya rabbi ala k'o kɛ an siw k'u barika ya rabbi ala k'o kɛ an ka lɔnni ɲininaw ya rabbi an minnu ye kalandenw ye lɔnni nafama k'a d'an ma ya rabbi ala k'o kɛ minnu bɛ kalan siraw la ka nafa d'an ma ya rabbi ala k'o kɛ an yɛrɛ bɛ vacances waatiw la k'a kɛ waati barikaman ye k'a di an ma ya rabbi ala k'o kɛ ونقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعيد علينا سنوات عديدة في الدين والدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لنا ولكم